na kɔni fara ka ko kɛ ma ka ne kama ko bi ne b'a ni cɛkɔrɔba cɛ ka ban ne bɛ bɔ a n'o cɛ o bɛ n'a siri parce que n'a bilala n'o cɛ o b'a siri k'a da ka taa n'a ye i kana to a ka so ma wallahi ne b'a to a ni cɛkɔrɔba cɛ parce que ne sɛgɛnna i b'i fara dɛmɛ ka dɛsɛ a tɛ sɔn dɛmɛ ma ne bɛ mun kɛ e ta mun bɛ kɛ silamɛya la cogo min na dɛ o de don parce que i b'a dɔn han grand sœur ka bɔ vie dɔ la ka don vie dɔ la yɔrɔnin kelen a ma nɔgɔn a bɛ nɛgɛ nɛgɛ nin kumaw bɛ fɔ a ye dɔɔni dɔɔni ne yɛrɛ bɛna kuma dɔ fɔ a ye ne b'a dɔn a bɛ sɔn ne b'a dɔn a bɛ sɔn parce que c'est à dire ni muso bɛ ka bɔ village ninnu na ka na n m'a fɔ duguba muso ninnu ma ɲi dɛ nka ni muso bɛ ka bɔ village ninnu na ka na a ka ca ala fɛ i b'a sɔrɔ muso ladamulen don c'est à dire i kamana tɛ gan kow la quoi sinon bamakɔ musomaninw ka ko ma nɔgɔn dɛ n bɛ kuma fɛ o n bɛ kuma fɛ a bɛ se ka kɛ ko ni ma kuma fɛ n tɛ ko ye dɛ ni ma kuma fɛ n tɛ ko ye a bɛ se ka kɛ ko dɔ de bɛ ka dɔn mun tɛmɛna aw ni fɛn cɛ cɛmɔgɔ cɛ yugu fɛrɛla min ye da la mun bɛ da la mun wariko tɛmɛna aw n'a cɛ wariko ale ko joli tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ n tɛ kalaban ci a la dɛ ayi aw ye cɛmɔgɔ ka wari min minɛ ko 6000 a ka di joli 6000 lajita grand sœur han i b'a dɔn tile filanin na yogoro tun bɛ ka kɛ an ni cɛmɔgɔ de taara yogoro la han e yɛrɛ k'a jateminɛ yogoro ko de don est ce que yogoro ko la 6000 bɛ sɔrɔ bamakɔ yan n b'a tɔ f'i ɲɛna an mana don du kɔnɔ han ni dɔ ye dɔrɔmɛ 20 di ou bien ni dɔ ye 10 di cɛmɔgɔ b'i pan a b'a minɛ n'an tora du wɛrɛ kɔnɔ varan b'o faamu n'u bɛna wari di wagati min na varan b'a minɛ n'an donna du wɛrɛ kɔnɔ ne b'a minɛ ni mun teliyara ni min ye quoi donc o kɔnɔna de la an kɛlen ka tila cɛmɔgɔ de ko ko wari mun dira anw ma an k'o d'ale ma an ko k'a k'a ta d'a ma a banna k'a di ko f'a k'an ta d'ale ma ne t'a dɔn mun na a ko 6000 yɛrɛ n kan ka convocation de tigɛ ka di cɛmɔgɔ tiɲɛ t'a la tiɲɛ tɛ c'est pas vrai 6000 bɛ sɔrɔ nin na cogo di grand sœur e yɛrɛ k'a lajɛ dɔrɔn yogoro de don n'a kuma n'i fɛ e k'a fɔ ko mun de don n'a ko ko yogoro i yɛrɛ bɛna ye ko nkalon don 6000 bɛ sɔrɔ o la nin jɔ a bɛ fɛ ka wari de bɔ i kunna quoi cɛmɔgɔ fɛnɛ a mɔgɔ sɛbɛn kun don nka a bɛ fɛ ka don ko ninnu na ni mɔgɔ caman bɛ n'u mɛna cɛmɔgɔ a ma fusa n'o ye aw bɛ mun na n'an tankoloya kɔ feniya kɔ hali ala ma taa muso bɛ furu ka d'a ma a bɛ ban o ma feniya cɛkɔrɔ ninnu awa aw bɛ ka ne tɔɔrɔ han walayi varan bɛ ka ne tɔɔrɔ balimaya la kɛ fɛn min ne tɛ yafa ma a bɛ ni ala cɛ parce que ne bɛ ka don a ni cɛkɔrɔba ne bɛ bɔ a n'u cɛ kɛ han ne da foyi t'a ka ko la bilen da foyi t'a ka ko la n'a y'i diya kuma fɛ n'a y'i diya a to yen ne da foyi t'a la n b'a to a ni cɛkɔrɔba cɛ ne bɛna taa so. grand sœur a bɛ sɔn i kana pressé dɔrɔn a bɛ sɔn. dɔw b'a ɲini u t'a sɔrɔ a bɛ di dɔw ma u bɛ k'a la ah mi c'est mon ami. a taara wayi cɛ yɛrɛ ci cɛ ye n bɔ dɛ i ko ti n y'a mɛn ko cɛmɔgɔ ko 6000 de. ayi o to yen nɔ ayi o géré la o i b'a dɔn problème dɔ bɛ yan grand sœur ko k'a b'i fa bi la. cɛ bɔnda la sa bɔnda la an tɛ bɔ. olu ko kuma in to yen sa an ka bɔ. ayi sa ne bɛ fɛ ka fɛn dɔ de f'i ye sisan e ka n lamɛn bani. ayi i b'a dɔn an tɛna n lamɛn bani i b'a dɔn fɛn dɔ bɛ yen nɔ degun ma n'i sɔrɔ bamakɔ yan nɔ hali e yɛrɛ tununa ou bien n'i donna problème na i t'i somɔgɔw de ye c'est à dire ko mana kɛ cogo o cogo a tɛ taa k'i ka famille to kɔ ne ɲɛ bɛ mun na yanni nin ko ka dan kɛ alima ka ko ayi i jɔ ne bɛ jɔ sa n lamɛn ba ye parce que den de b'i ni alima cɛ e den e b'a dɔn a bɛ kɛ mun ye sini yan e t'o dɔn den bɛ se ka kɛ mɔgɔba dɔ ye mais n'a y'a sɔrɔ a fa c'est à dire Mohamed tɔgɔ alima ni mun bɛ ɲɔgɔn fɛ ko Mohamed n'o y'a jamu d'a la fo k'i sa i ka den sɔrɔ den mana kɛ waritigi n'a fɔra k'e yɛrɛ y'a fa i b'a dɔn a mun f'i ma irresponsable walayi bila a bɛ f'i ma k'i ye irresponsable i ma se ka don ni den kungo ye i ma se ka don ni ba ye n bɛna ni kuma de ye o n bɛna ni kuma de ye donc n'o fɔra o ye kuma suru de ye e ma o ye kuma suru de ye hali i bɔkolo caman ma donc sa jɔn de bɛ se k'o problème ɲɛnabɔ e tɛ baara la wari t'i bolo a se t'i ye donc a jigiya bɛ mɔgɔ minnu i bɛ gɛrɛ olu de la n'o ye famille ye ne ɲɛ bɛ mun na i ka taa alima ka ko fɔ grand sœur ye n'a y'a faamu. a filɛ e ma fɔlɔ o la ne bɔra e bɛ ka kuma in de ni n ka furufɛn ko kuma in de fɔ village muso ye ni alima ko don an bɛ solution sɔrɔ o la sa mais n t'a dɔn n bɛna o ko in de fɔ cogo min na. an b'a essayer ka fɔ cogo de ɲini o la an bɛ taa grand sœur fɛ yen i b'i majigin a ye han k'a ɲɛfɔ a ye c'est à dire bonya kɔnɔ quoi k'a fɔ a ye ko vraiment nin ko tun y'i sɔrɔ i ni dɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ voilà i ye den sɔrɔ denw yɛrɛ b'aw bolo a wagati ni a bɛ se ka dimi nka kɔfɛ peut-être qu'elle sera fière de toi. a mana kɛ cogo min na dɔrɔn an ka taa ba ye. tu es d'accord a b'a fɔ a ye solution sɔrɔ a la. après ça cɛmɔgɔ taara fɔ grand sœur ye ko. awɔ ko 6000 n y'a mɛn a tigi fa tɛ nin na n bɛ se k'a kunkolo kɛ. a tɛ grand sœur dɔn n'a taara a bɛ fa tigɛ n'a ma manamana ko ne bɛ don a la. ayi a ka ɲi sa an ka to grand sœur bolo. an ka to grand sœur ne b'a dɔn grand sœur bɛ mun na. a banna
bana. C'est mon ami. Meta mi toro de benawa. Ina borola. Nana borola me. Kone garunan kondam. Bana. Kame dire da ko ni. Injo bagene de benyona. Cebana wa. Ko warabe hunga jugum jabagena tay. Ndaga wuli. Dili. Muna dum kerira. Foi makenena. Me dili mun kara dine tar nem na la galen dangi. Nuko, Lamine famana de. Lamine. Yaglita la kabo do ngoni ma fe go Lamine na pere kale do boto ne ka sokon. Fo bi appel tenen Lamine je kuma te kan nyogo yi. Lamine famana don ne. Nuko, e ba kuzini nga sati ya kuku. Ne la ni WhatsApp yere famana. Ni WhatsApp famana de. Wallahi. Da owi. Mu de ko bli cheba ko re ba shi bi. Kali bi fe ka teme ala yere ba kuma. Na owi. Ala kan kishini bi ko do. Cheba ko re ba fu chu ka kala fu cha yoronde. Krisini wala. Cheba ko de be so fo ni ka palisira no. Krisino chara ne ko e ka kuma mbebe muni no fe sisane. Da owi ni to ni men fon danni. Me mun digira na masiga ke mu ko shile fo ni te daga wu tere. Mu fari fangeli. Subhanallah. Ala ko no kini. Mu ngena dum. Lamine. Kiseri aso. Krisini kuma sai garan kono mo sanite kuma tasa. Ko sanine sa. Ne dun tara dun tina be. Kuma ke ka kumbi munu kuma wala tara ko ninga jugu mo ko Maria. Daga wuli mum na fi mo bi jugani ni be. Kuma ke ko Lamine duwe sura sire kiseri aso. Lamine kalama. Ede o ke maku wala satui. Ni maka satire. Wati mini Lamine che. Lamine tara bom so wala. Ni man kun. Krisini kuma wala fo. Enye yaye. Enye Lamine. Krisini kunu ne de sigile mbe satiflela. Kat ne tara be ku wasatui. Lamine wora ba muso na fe. Won maro resusu san taktifi. Nyaaye ku wasatu kala ko ku TikTok kono kaye. Nega Lamine muso. Lamine tara woro bo muso na fe. Wa woro be boro woro klave kera. To ai ya foto ga ba. Lamine ne to ko Krisini. Ala. Afu Lamine sura han genila. Ne ko be bla Lamine kama ne mba je bela fo Lamine. Na pro Lamine mane sara ni fuye fo ta muso era furu Krisini. Krisini. Nya fi amena de. Nya fi amena bo Lamine wo. Ika chenye na manyini. Nyugo na muso nyuma. Sigi sanjo le ga kono. Ma yisara ni muye mai. Wallahi. Lamine funa so ne ma muyu Lamine re. Funa suro ne ma Lamine mine keleni. Wallahi o senjelo bolo jeli. Lamine ga nimisa ni ko ina. Fo Lamine ga ya fa de leti bi fe ano. Nimisa dama. Muso yere ka kokala ko mba faga dala. Ne munge Lamine nasa ne ma muto Lamine. Ne ma muto Lamine Krisini. Ni ma kila Lamine akila de nisirana ni ya ka fi. Ka bi kunu ne ni me masega na fi nyana. Ande ma fone ne ba do abi fone na. Wala me fone na. Ne dara suru masega suno wali. Kone ko yira chabagena madala de. Ne me dumunu te ga dari Lamine te doro me gelen dine dilima. Na pra Lamine manes tara fo ela ningo Krisini. Ya ibenta ala de sa ka chenye na manyini nga mone buir la ire ka furu ka mone buir akaye ibe chemu kuna o shuka sana nyina ma ibo de nyini sisa nga mone buir la ka yirala nalite anyona do chebe tanto ribi chida cheka dura bi chigitike cheba goro be tanto mo koti chigida cheba goro gane Krisini ne ga miri le ko wallahi ne ga miri kala mo ko ne ga bon kone ga bon Lamine go wallahi cheba goro kala mo ne ga bon Lamine mara sa ko ila poni Krisini kara mo ga tatu Krisini a foi sa ne mu ngel Lamine na sa Krisini ne mu ngel Lamine na ni mo foi kala sa Lamine mara sa foi la ni ne Krisini nye mu ngala sa foi nye mu ngala Allah afo dilimna nanin toro bayenge bi nere nim saral nim folila mu sira fem nyamata ga daw
deni mina toro ko yal na sura be suna amna na jimi jabaru lamin dili tonyo nyana mala koy alni ala ya fara min dili woni ante ya kama walle bile ma ge tugu yin siga kuma fa be kashila ma ese ga tasu ma du su mana men Allah rama kalo mu'mini de hanga suno Allah dili ta gera du ka shi koy ko ni nimsan koy na Dili, mune bela. Dili, ti to la re. Mandi na koy patron. E ki sigi. Ki far fara tanto jim. Dili. Kulu bi da woro sega kuma sa. Ne re tuna na ko mo bela me ni rabi to na mani jare dili. E mo wodi me. Dili mune bela. Patron ni chete donga bane. Che fai una fossa di c'è to le bucce ka bomboro wallahi mundu isoro ne re dili ni ngumbe chemu fe jembe be ni chemu do nyongo fe ni matane sara ni foyire fuka muso were fu wa foyi male torore ne ka kla ko memo ko were da ama bunya da ne wore fu ne sigile me dagala to yala ko mjigi ba le ka kale bina ne fu ale fili ka ta boni goromi dili e bigi yere banore la ha inni yere faga che kama dili sabalisa ni ala e fen fe da mo ni fina ke ni masa obeke iba sur eni ne madafuru kama sa dili i valeur de ka boama e mo famwa ako glande madajien kono folo et puis iteni chesu yere mérité e dien fen beto atala sisa aya sago ke ela sisa ngata muso were fu donc ikafsa no cheri kani yere faga nyani dili ndo tetu ngi patron wallahi ndo tetu dili ne lame jina tige fen shini ma mungi lamini bebe ne lamini do sigidale yanno ne ba che bela fo ala ta ka mission na men sigiga ko nan na bina nege tu me son tu che o tumna bonno fe no ngu aish ne ni kala mo ko ite clean ko ne ko ni banu ko ta fo che o begere ale yere dikama kala mata ne sarafu la fo me ne konte do woro che dante ale clean ji mono de mai ni ke muso mina atara ni ko mi ngono wallahi atara ni na minke ne bina minka be yere ko sabalisa che wala leta aleru ta muso were ka bi fu ka kla ka chika bogoro ka ta muso dili ibolo de ay ibolo de dusu no patroni aisa ne bla mesa ne nyona ma mi nyon fam sa dili kana fo ki vita sara le be dimi fla do yere la ni chien folo jara ke aisa defa fla lo kana fo yere ke vita sara ni mo model la vita sara la pourquoi dili yere la be akiba fo ki nyine na ko peu dili almina bebe kare wono dili na kadi afoiga te mayira alla ta imimi dusuguno kafsa na tay ma famu dusugun te kimu aisa ni be fega mi fe eske be ga ne ka kuma fa yoro depini edu na kara mo wadu ni mamba iga kuma ma yoro re wani kele ni ngoni na mbala sare abina do kadi musori be nyogo na wallahi dili sabalisa dili famu na kansa dili ne la mesa dili ko gelara dili chena dili dusu bora de wallahi ya dusu bora me abini ni dusu dara ne be sengana wala jamme to koy ere keme ki deba fi satula do fana mo che mo me anana boro de kamo me keme ki shena tantu cho dabla sa ko ga ne na ko ya lafiya de ko ne nana lafiya de kama ne nana ne be lafiya to ko mena ne bode kaya amme e fana nyango ne lafiya ro de be ba do warti ko ni fanda te kelenye halu ko ko fela ko yiri korlo no suma ko banay mi sigi ro yerla abgena fi do ma dina e fana sa o me wuli gisiga yi ki clear ba baro ke wage dongo do ne kelem nan siya ne te toro ni ba do itne lafiya do na toro ali ka wuli kata wa dum sa anulo Amala. Ama bala. Raklina. Ama Wednesday. Alhamdulillah. Ama badara. Nago. Aka chema songura bladia. Check me. C'est doublé ke.
Seruble. Awa. Bon ma songura bla. Ama bla folo. Ibado ha. Che se dongili dala de. Ha? Seruble kon. A se dongili dala. Ha? Nini aka dongili dala mangame. Yi ande se rasuna. Ah, va. No, che se dongili dala de. Ha? Wallahi. Ah, ne te maten kwa yi. Ha? Ama ka moroso fuime. Ama seruble ka fuime. Ama fembo. Seruble ne alame. Ne alame. Akadi. Chai se dongili dala. Wa voir. Non, kaba ko dabi. Ko di sa? Awo. Po. Ne ko. Mali re balongo. Abe chuko di atole Mali balongo bona. Ah, bon baba aka fisa. Aka fisa. Awo. Ne ko ate Mali balongo pour la mudo. Ota do fio. Mali pour la mu ba bolonda pour la mu yemi de. Uti so azigiri solo de jus. Zigiri solo kon. Awa. Nu ye zigiri solo jus. E ma no ba fa ko champion. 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 O mena ati fa ke champion dia. Ke champion ai zigiri solo ba ke champion. Wait. Na dura do ke champion. Po. Wa yo kole re. Walai. Amina fai. Noko. Nere bi fa ta irisiladi. Ngoine kaloba sela mede yo. Ante sundo alayo. Aha, bravo. Maman, iya kene? Basi te? Amba. Akala kile kora sama ya dek. Mamadi, iya kene? Basi te? Juga nama banyak. Amfa nambau, amkoro nandogo. Amba. Laka sumole intime go nyimanda ma. La canson baka kale. La canfana ba ta fanga dana. Amba la kan sutra. Amba. Kadi amandi. Amandi. La kana ke jugumai. Kramgo. Ne me an. Me fera kinu local kaya. Akadi arato imne fla chela. Ayi okuno tu impu jangoni. Monere sigime yangi ndoka. Yan sigida ngino be maranere. Ni ne ko me kuma je dungodo yan sigida ma shi debe. Ayi okuno tu impu. Isi ase rasi oro la kui. Ni sele dandu gudi. Ngote karawo. Awo. Karawo igon ma kala ma ko ba ne furumso. Ifurumso baya. Ma donke ifurumso do. Alma ni almam no ya adom so di awo ada ko ka den alma donc ikon ma kala nen ba an furu sanjo yole ni ba te ka den so ni te ka den so aha ni adem so me ko alma me alma donc dengele mo bulu awo me aka fini an ken ta varante awo Varan din awo. Mong mene bolo ka fo. Awo. Fo ba ya furusa. Ninga alma. Allah akbar. Subhanallah. Allah akbar. La ilaha illallah. Baya dinte alma yo. Karam ikon ma kalama fo alma kadni. Al-Makadi. La ilaha illallah. Bumago. Karamo. Mamadi ga kuma fo. Alma jigina. Ne alma ga dengulu ketola. Ne nana fiya. Kom fera tin togoda. Ka jam ken yere. Kajam dan iyafo na warko de imblala de afa wo bon obe mo o jere ani maseba be koy kramo awo mamedi ma klama ko demme almabul awo ni iyafu warko do koy mamedi warko do ola nya baran denero awo din togoda kla ka jam kenere varan din o to kono jamila ma kiyere jamu subhanallah I know ina
sara tandro ne be jana ha gono go biyahi ina sara tandro ne bta ha ye karamo kakena madin fundi go to da wal fala karamo ha kon ma kala mede awancho awo ni meto ene ne chere go ni meto ene ne che awo dana alma kadne alma kadi kadne koni kabaya furusa kabon kalma la sisa mwere ne tala mwesa akadne ipse ga ga tu ga ke ipse ga ande ma ko kabaya bon nega ete me ola karamo wesi so ke ai mega miride ibaro mwere sungulo mukaya manna ko wallahi sungulo mukaya ere di fledi karamo wallahi ni amanna ko akadi ga ande mo la wallahi ma karamo ga fo furuk ni din soro wallahi ni din furum ngono dro furum oyo alma fleni o garske mane o dankeli Mohamed akadi gande mega alma furugi baya siga tabo tisango ebe fenere riga tafa baya kevin alma furo o manno ko ne Mohamed akadi ne bani gore Nipsugo ke dauda iba fayana agi warko teo Mohamed ebe kanyine warko teo karamo warko teo kwe Pete team sendo or leva ka kuma warko teo ga ai Mohamed ni famo saben ko ke tagam na kwa iga to ni sun tigara mi nyanye kanya bari ni wati la kuma re bana dore de ni ai nere ulla kasi ema dore de baya ga farne ere ma bere be kan fo wallahi ga farne ma donc comme choro wa abe absiga mola ima baya ka mola ni ma abe mola ma karango baya bi buya toro donc nene bora deputa sunima ge ko donc karango akanne ere de kasi ba mbese ga kuma fe mo se ba nala sona karango Mohamed ba abso ga wallahi me kuma meta kuma o eki gefeu ka to ni sun tigara mi nyanye kanyao igote karango wallahi ma fonde ga ta kuma baya la ga furu fala ko ebe na furu sa kalma furu meta mo karango ne ko yana wora fon fe ma don warko te ya me karango wallahi mo ke Mohamed ikefu seguye ife bonya jaranye sa ema karamo ga sigidara nete wote me ere ne ga karamo wallahi ere ne ga fembege karamo ne kungo bene fi dengulu fara koora amana ge saraga bom miseni karamo ere ba make donc saraga yo karamo ga chantu wono ne jam siga ta quartier wara lambe karamo wara ta mim na barage donc nyaay ga fo ere siga ne ga ko na karamo wara ta ni ko o duk mu fi ko karamo kanne ko ne ere ga ne ga ko mo shi tsira ni ko ingla ni e karamo ko karamo ma awo mere mega miride wallahi atunga miri ko ni ko nuna ni ma miri atenya ba koi me miri la benyo ka ta dro me kla ka un fenganya karamo wallahi miri nagara to go ibn wole nala sona awo absira ge ni sun gira mi so sia ni miri aklina mila ko ko ni miri ni akli blaro mi ko wallahi sisa ne masia ne betawo efta wani mana karamo ko ni sun gira mi so ngi ko kana mena awo nipsirani wallahi sirabi bolo ne baya ka kuma ne haramu ne ga tandare ega msafiri ko kuma la baya dala ne ai Mohamed ebe fega ne giga saragari aga haramu ebe fega ne giga saragari ko se na na fone kona ga ta kuma ni musachalala ne da progotola dora ngoche kan msafiri fonani adone tala kan dala mu tefi bila adone tala kan dala mu tefi bite kona ga ta fa kimina dem sore furu nama ke danga dia ike pe umeta kana bujere mena eteo
ni mɔgɔ min n'an sen bɔ n kɔnɔkɔrɔ ka taa e ka furuko kuma la ne de don batara de nyere igo ngomtana ni jene de la manana kan fala fala ko warde be ko benyana wa na fe ngo fanta ne na to ngone be tan redi aka kan bisi kan fa ha otike le kafrishu ote foye batara de sunguru ko teta billahi jonga ngada tukundala ni ameni sun tigare benye inye be na kana mari ati gune ka tak mai ya fakalo sungalo kalo jora ne fuka ta irisira di fuka ta irisira risila awo badara yani risila ka jane amna ya yoro jmai ya sogoroji de sogoroji de ibura sogoroji dro iduna irisira ta muna risila comme un président dama nga nyone yi un président mo dama o menga busundiga bonni ngono anga ta sutige ngambura un président dama nga nyone yi cha badara sajaja afa madamo de nga nyon sore salama ne ta amite sutige aboni fle boy be ni mine ine nyina tonna sajaja gigamene wala meta nena nga ngache sundiga du badara ne ngaya Cemo itu nih, cemo ini. Aku mirip sekali. Tabal be boleh beli lega tabal. Wallahi GNT farm le ngache. Wallahi. Nene era mirila badara la. Nene badara doro nebi nyina senga bela dile ko. Ko karana jena tigala. Toro dara ngami nyina bela dile ko. GNT farm. Afle. Allah fela do. Mogo to de bi journal me alete journal era e. Aka sirati ko foila. Cemo amena fena de fiye jena tigala. Nini la bifo aramade ko ni masa yi maba wallahi mo gon vi kan amiri yene ka kodo ke badra fle yala la mashi mo kotala ni ya cheba ko bi juguya wallahi bi joro de la ni maga fe faso kono mo ko te blela denga ni ka juguya folo ba faso kono chema ko anga sabali jien daro de ka non na la blela nyefe mo ko be ble ko ala kan sudura non wallahi ame kule la dongo doko ko wartanku wartanku andun ka kene ha akilla anga wartanya ma foi bali kam blanga akilnaka nga badara fle alni warbe badara kun sisa warbe mudlae foi haklite ibaro diengono femi yere ka buni fembe wede hakli ni buna adama de ni hakli yi blaka ba yi ka ko chena refle ga oroni mi fo ko hakli mo ko jol de dame docteur Sulabi na folo kasabi bi kun mais utise ka wulika jo senga utise ka kuma warte se ka fem bela jile yina ba jina tigala na la adama de so kene la chamo ko abana kene de wallahi bo afle ka ta risila Allah ko ne ko de soro saw ne man ma to ko ne kan la fe nyamo de ni mine ibe ni le ka tabali joro Dili ya kene basite amba karamago ne seli mo basite re ne be fe iga diblando dona musuche fati iga na yafa dilne dili fe wallahi akana siga ibe ya karamago la me ne mo ma deliga simare me bi kon ne mo siri ma karamago ni sira ka kene abe janere wallahi parade nmago bila biere ni fala ko mo te banywana fala ko mo te banywana ada berna ke manandara sansa jabiye mo ko bina donela karamo ne dile ti o kama sa o te mena aba me bidila karamo sigi nyora la ni sigi nyoron dusu ka silenu nyan ne ga wulu ko metaka karamo ko wala fi ebe ne ko ran kaba wala ko man na bunya de ko jone dusu ka karamo mune keradi yara ka mu kuma da ko ka dibilando John chen ne ka sura sikenya lamini lamini ne jafa ta musuro oh wow la ilaha illallah subhanallah aflane abido atiso ma ko rabaka kuma kama aflade ne ya fe ngo lamini te furugala ne afi nya fi ngo lamini te furugala ere ka takale lamini mi war mun kasara ela semaine konnana niya franonga kalo kona be ka islame furu sirke
cɛ o cɛ bɛ a bidon filɛ sisan ni cɛ min tɛ miliyɔn ka sɔrɔ la dɔrɔn t'o fɛ ni cɛ o cɛ nana sɛbɛnni na n'i y'o k'a ka 100 di n'a ye 50 d'i ma i b'a fɔ k'o tɛ waribɔla ye ka taa sɔrɔ o bɛ k'i ka furu nafolo de mara kɛrɛfɛ nka cɛ min bɛna 10,000 50,000 100 d'aw ma o de o fɛ o de ye furucɛ ye ka taa sɔrɔ o nana bɛndiya de la n'o y'a ka bɛndiya kɛ o bɛ taa bon a filɛ dɛ Lamini tɛ nin a ma muso wɛrɛ furu nin ye ne tɛ n bɛndiya kama yan ne mako de seri ma e bɛ ka minnu fɔ tantɔ ne ma na olu bɛɛ la koyi ne nana de dɔrɔn i ka ne mako dilan